Capitaine Ibrahim Traoré ale cikɛda min ka kabakuru fɔlɔ bila sen kan o ye ka se ka sanubɔyɔrɔ cikɛda dɔ lakuraya faso kɔnɔ min bɛ se ka to faso ka sanu kana taa jamana kɔ kan yaasa ka se ka taa ale sanango ani k'a feere. Capitaine Ibrahim Traoré ka fɔtaara o ye ka se ka Burkina Faso ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ani ka se ka kɔrɔsili kɛ ka taa sanu min bɛɛ bɛ bɔ ale ka dugu jukɔrɔla la. La pose de la première pierre c'est une question de souveraineté d'abord dans l'environnement de la kabakuru fɔlɔ min sigira o yɛrɛ ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya le ye ani nin cikɛda nin ye kuraman ye anw ka jamana kɔnɔ kabi san damadamani o tun y'a fɔ ko sanu tɛ bɔra anw fɛ nka sisan bɛɛ y'a ye kɔni ko sanu kɔni o bɛ bɔra anw fɛ o tɛmɛnen kɔ anw bɛ se ka kɔrɔsili kɛ ka taa sanu min bɛɛ bɛ bɔ an ka dugumakolo jukɔrɔ anw ye ɲininkali caman bila an yɛrɛ kan an ma a jaabi sɔrɔ o le kosɔn an sera ka nin cikɛda nin min ye lozoni ye ka se ka ale bila sen kan an ye ale ka kabakuru bila sen kan k'a ta nin tuma na nin na anw tɛna taa n'an ka sanu ye jamana wɛrɛ la ka se ka taa sanango an bɛna lɔn sanu min bɔ an ka dugu jukɔrɔla la. Teneur réelle donc de l'or brut qui sort, ça c'est très important. Nin cikɛda nin lɔni ale kalifa taara di Marina Gold le ma ale ɲɛmaa ye Ismaël Sibi ye. Nin ye nisɔndiyaba ye anw ma u sera ka cikɛda kura ni lɔli kalifa anw ka société ma min ye Marina Gold ye. Nin ye nisɔndiyaba ye anw fɛ ka bɔ minisiriso min bɛ dugu jukɔrɔ nafolokow kunna yaasa an ka se ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ kunbɛnbɛn dɔ la ka se ka nin projet ba nin bila sen kan. Nin projet nin sɛgɛsɛgɛli taara ale bɛna se ka Burkina Faso dɛmɛ ka se k'a to a ka sanubɔyɔrɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ka baara kɛ kosɛbɛ. Marina Gold anw bɛ baara la kabi tuma caman an ka lɔnni kɔni o lɔnna faso kɔnɔ ani a kɔ kan o de kosɔn an bɛ kunbɛnbɛn min na anw bɛna se k'a to an ka maaw bɛɛ u ka lɔnniyaw ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'a to nin cikɛda kura nin ale ka sɔrɔta sɔrɔ. Seront mobilisés et mis au service de cette raffinerie. Ɲani kalo 11 nin cikɛda kura min bɛna jɔ sen kan baarakɛla minnu bɛna se ka taa yɔrɔ na o bɛna se ka taa se maa 100 ma dɔw yɛrɛ ko minnu bɛ wele emploi indirect olu bɛna se ka taa maa 5,000 ma. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.